Burama mi fo idona nanye lakanambawo munebo den cɛsirilenw minnu y'u ni di anw ka mɔ e donna ni anw ye olu ka kunnafoni kɔnɔna la an b'o kunnafoni baaraw kɛ ni wasa ye o hukumu kɔnɔna la an bɛ lamɛnbaaw ladɔnniya u ka dɔn k'a fɔ ko min ye an ka golomasiri tabaw ka ɲɛmaaso ye ni o ye état-major ye général des armées ye a ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ u ka wulikajɔw kɔnɔna la wulikajɔ minnu ko don u bɛ lalawulili minnu ni jɔnjɔnminɛli minnu kɛ sanfɛ ni sanfɛminɛnw ye o baaraw hukumu kɔnɔna la ani kunnafoni jɛlenw sɔrɔlen u fɛ i k'a dɔn u ye bolimafɛn sen naani dɔ ye n'o ye mobili pick-up dɔ ye i k'a dɔn mobili pick-up min ni a tun bɛ dogodogo sira kan i k'a dɔn nka an ka sɔrɔdasiw y'a jira k'a fɔ u ye o mobili in kɔni u y'o gosi ni k'o kɛ bugurinjɛ gansan ye o kɛra kunun sɛbɛtanburu kalo tile 18 san 2025 Kidali marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ Kidali kɔnɔna la ni marabolo kɔnɔna la n'o bɛ wele ko Yanisesi yen nɔ u ye o pick-up in kɔni ni o ye o mobili in ye o n'o kɔnɔminɛnw n'o kɔnɔfɛnw u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ bugurinjɛ ye i k'a dɔn o baara in kɔfɛ o kɛlen kɔ an ka lakanabaaw fɛ ni sabati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye maa si ma porokoto o baara in kɔnɔna la an b'a fɔ o ma ko ayiwa frappe avec succès ayiwa o kɛlen kɔ sa ayiwa min ye maa damadɔw fana ye minnu ni olu yɛrɛ hakili la sa ko olu kɔni nikun kisi bɛ o tuma olu bɛ ayiwa maa fɔlɔ minnu sara olu bɛ olu kɔ ka kasi la tuma min nɔ olu fara tun bɛ ɲɔgɔn kan i k'a dɔn yɔrɔ dɔ la tanti dɔ jukɔrɔ i k'a dɔn an ka sɔrɔdasiw bɛ u ka jɔnjɔlimaminɛli la sanfɛ u y'olu fana faralen ɲɔgɔn kan ni ka tasuma bɔ sanfɛ ka jigin olu kan boli yɔrɔ ma sɔrɔ olu fana na wa an b'a fɔ o ma ko avec succès o tuma olu bɛɛ lajɛlen tasuma y'u minɛ fo k'u jeni k'u ban pewu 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 awa an ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaso n'o ye état-major général des armées a ko a bɛ kunnafoni di malidenw ma k'u ladɔnniya u k'a dɔn k'a fɔ bamaci wale tigilamaw yɔrɔ ɲinini ka tɛgɛ da u kan u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o baara min ni o bolodan bɛ an ka lakanabaaw fɛ n'u b'o la ni ala b'a la k'o sabati u ye don o don baara in bɛ to senna dɛ a bɛ to senna Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ e wa ka dɔn u tɛ tɛmɛ yɔrɔ foyi la k'o ka dɔgɔ a ko ni an farala ɲɔgɔn kan ko ala bɛ sebaya di an ma kunnafoni in bolonɔ bilara jamana sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaso fɛ ka bɛn ni kunun awa alamisa ye sɛbɛtanburu kalo tile 18 san 2025 Burama awa o bɛ awa an ta ɲɛfɛ kunnafoniw la n'o bɛ tali kɛ an ka lakanabagaw ka kunnafoni la nka sa an bɛna sira di an karamɔgɔ dɔ ma ni o ye karamɔgɔ Kasimu Tarawele ye karamɔgɔ Kasimu Tarawele kunnafonidila don bi an bɛna kɔrɔfɔ di ale ma a bɛna da se kunnafoni min ma ni e ni ne an b'an tulo majɔ ka fara lamɛnbaaw kan k'o lamɛn o bɛ tali kɛ Mali ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka sɔrɔdasiw u kɛmɛ ka kɛ jigiya ye an ka opérateur économique bolo an ka sɔrɔ bosoba baaraw jango kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛna ni taji ye an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ma sɔn k'u bila u kelen na u b'a la ka u dɛmɛ k'u dɛndɛ walasa u bɛ se ka u ka baaraw jago baaraw kɛ hakilisigi kɔnɔna na ani lakana kɔnɔ cogo min na Kasimu Tarawele b'a da don o la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Kasimu Tarawele lamɛn. La wa bɛɛ lajɛlen bɛ k'a lakali ka lakali cogo la min ye burujalikɛlaw ye olu bɛ k'an buruja minnu ye kuma kolonfɔlaw ye olu bɛ k'u ka kuma kolonw fɔ minnu ye jajugubɔlaw ye olu bɛ k'u ka jajuguw bɔ wa min ye fasodenw ye n'o ye jamanadenw ye n'o ye maa minnu y'a faamuya ye olu fana bɛ k'u ka hakilinaw fɔ k'u ka baaraw kɛ keba hakilina fila tun b'an ka sɔrɔ fɛn min na an ka jamana kɔnɔ fiyewu o tun ye nin ye ni diinɛko bɔra a la nka bi an ɲɛ bɛ min na an k'an ka sɔrɔdasiw fo an k'u senkɔrɔma don an k'u kanu an k'u dɛmɛ an k'a yirula k'a fɔ u bɛ baara min na anw b'a dɔn u bɛ min na anw b'a dɔn u bɛ ka min kɛ anw b'a dɔn wulikajɔ min bɛ sen na u ka se ka dɔ fara a kan baara min bɛ u bolo a ka se ka ɲɛ tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen kuntilenna tɛ se ka kɛ kelen ye tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen ka taabolo tɛ se ka kɛ kelen ye tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen ka politikikow tɛ kelen ye bɛɛ ka diinɛkow tɛ kelen ye keba nka bɛɛ lajɛlen kan ka sɔn kɔni k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u b'u ka denbaya bila u b'u ka sigidaw bila u b'u ka teriw bila u bɛ balimaw to yen u bɛ bɔ ka taa ko ka t'u ni di yaasa anw ka se ka lafiya n'an ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ olu ma an bɛ se k'an da di
maanifinya de tiɲɛna bi ta kɛlen don ka ɲuman f'i ɲɛna ka juguman de f'i kɔfɛ bɛɛ fɛɛrɛ tigɛlen don i kɔnɔ nka min ye armée ye keba bɛ baara min na bi ka gɛlɛ ani diɲɛ wuli tɛ kelen ye an b'a f'u ye u k'u cɛsiri u ka baara minnu b'u bolo fɛn o fɛn bɛ yen keba hali ni ne bɛ se la n bɛ se k'i ta k'i pɛrɛ k'i kunu nka n'i ye tɛgɛ ɲɛ kelen sɔrɔ n na maaw b'o de lakali sabula ne de ka bon ne de ka girin ne de yankan ka bon ne de ta bɛ ye nka ne mana fɛn o fɛn k'e la o tɛ dɔn koba ye o tɛ jate koba ye wa an bɛ nin dabolo de la nin waati in na jamanadenw bɛ ka faamuya kɛ caman ye jajugu cɛrili dabila caman ye kumakolon fɔli dabila caman bɛ ka ɲɔgɔn faamuya bi maaw bɛ ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ yen min b'an ka wolomasiri tabaw bɔ wa foyi tɛna k'an bolo min bɛna se k'a lakana ka tɛmɛ ninnu ka keba jamana in n'i y'a ta kɔrɔ n'a kɛɲɛkan n'a bani n'a baba bɛɛ lajɛlen na n'i taara jamana fan o fan a bɛ k'i ɲɛna k'o de ye mali ye mali a ka bon mali a fɛrɛlen mali a lakana a ma nɔgɔn sɔrɔdasi minnu b'an bolo a kelen kelen keba a bɛ se ka maa 40 jɔyɔrɔ baara de kɛ sabula an ka dugukolo bonyali la bɛɛ lajɛlen ko k'u ka ye olu ka yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ko k'u ka olu dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ko k'u ka se ka olu cɛsiri kɛ ka taa olu ka fan fɛ nka min bɛ se ka kɛ nin waati in na o ye ka maanifin yɛrɛ i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ja ne yɛrɛ bakun bɛ se ka ko kɛ e bɛ se ka mun kɛ bi o ye ka kibaruya sanumanw di e bɛ se ka mun kɛ bi ka siganamaw kofɔ e bɛ se ka mun kɛ bi i ka telefɔni na ka kibaruya ɲumanw di ka senkɔrɔma dondoli kɛ ka wulikajɔ kɛ k'i ban pewu kuma jatigintanw ja jatigintanw fɛn bɔyɔrɔntanw i ka se ka olu dogo waleya minnu kɛra ka tɛmɛ ka ji da olu sɛnɛ kan i n'a fɔ kidali kɔnɔ don agɛli kɔnɔ taga min ye tesali ci ye ka taa se buresa ma menaka ni gawo ka taa se an ka jamana fan caman ma bi armée ye fɛn minnu kɛ an ka o tanu k'u wale ɲuman dɔn k'a yirula k'a fɔ u bɛ min na an b'a dɔn min n'o kɛba a ma nɔgɔn dɛ e ni ne bɛ daga sunɔgɔba la yan an lafiyalen don nka o t'olu ye dɛ su ni tile a bɛ fɔ ko ataki kɛra yen fɛ u b'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen u bɛ tila ka bɔ ka taa sabula u ka kalikan don an k'an jija an k'o senkɔrɔma don dɔgɔkun tɛmɛnen k'o gɛlɛyara kɛba an kana an dogo ɲɔgɔn na an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔba dɔ kɛ yaasa ka se ka na ni taji ye an ka jamana kɔnɔ bin taara kɛ an kan an ka sɔrɔdasiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ ka se ka baara sigi sen kan min b'a to a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ hukumu kɔnɔna na sa chef d'exploitation état major kɔnɔna na min ɲɛsinnen don kɛlɛw yɛrɛ taacogo n'u nacogo ma n'o y'an ka magan ye général magan jara magan alasani jara a ko foyi ma bɔ sɛdennin sɔngɔ la wulikajɔ ni baara ni taa ni ka segin mun bɛ sen na maaw bɛna na a ye don nataw la u kɛlen don ka fɛn minnu boloda maa minnu bɛ yen n'olu ye jagokɛlaw ye u k'u hakili latigɛ min kɛra a nimisa bɛ olu sɔrɔdasiw la bi a nimisa b'u la sini Kayi ni Bamako waleya minnu kɛra nin don laban ninnu na min ye sɔrɔdasi ɲɛmaw ye u ye faamuyali kɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa ka se k'a ko yɛlɛma k'a lataa sira kura fɛ o baaraw bɛ sen na u bolo jɔrɔna min bɛ jagokɛlaw la jɔrɔna min bɛ kamiyɔnbatigiw la jɔrɔna min bɛ sofɛriw la u k'u hakili latigɛ olu wolomasiri tabaw u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan min bɛna n'a to siraba ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen u lakana ko bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka taa taabolo kura la nka min ye magan ye kɛba ko k'a ma nɔgɔn dɛ baara in a ma nɔgɔn bi a ma nɔgɔn sini nka ɲɔgɔnyaba ye min ye o ye dugudenw k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ k'olu wolomasiri tabaw u tɛna segin u kɔ u tɛna foyi b'u ka baara kɛcogo la wa u ye min laɲini kɛ kɔrɔlen u bɛna dɔ de fara a kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min arajo mali maaw u taara état major la kɛba min ye magan ye général magan alasani jara i b'a dɔn kɔni e tɛna se k'o dɔn magan y'anw ka pɛtipɛtinin de b'a labugu on sɔnnu dɛ a tun bɛ Gawo a bɔra yen ka na sisan état major kɔnɔna na kɛlɛ bolo ta fan n'a nafan bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo an ka jɛ k'a lamɛn mɔgɔ jugu ninnu u wililen b'u deliko la u bɛ munumunu na yɔrɔ caman na o de nana laban nin wagati in la dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔ u taara sira daba dɔ kan ka mɔgɔw ka kamiyɔnw jeni ka kari dɔw jeni carburant minnu tun kan ka na Bamakɔ ni yɔrɔ wɛrɛw la dɔw jenu la tiɲɛni kɛra nka n bɛ mun fɔ kɔni a ko senfɛ faamaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la baara caman kɛra baara caman bɛ sen na hali bi
bolofɛn dɔw tiɲɛna mɔgɔw ka bolofɛnw tiɲɛna nka an bɛ mun fɔ an tɛna sigi su ni tile kɔni an bɛ baara la a ma nɔgɔn ni tile fila in na o bɛ se ka faamu nka an dɛsɛfɛn tɛ an bɛ se k'o fɔ mɔgɔ ninnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔni minnu ye nin tiɲɛni in kɛ a kɛra Kayi sira ye o a kɛra Segu sira kan o a kɛra Sikaso sira kan o an bɛ t'u ɲini de parce que mɔgɔ minnu don u ye man di u b'u dogo de u bɛ na u bɛ ko dɔ kɛ u bɛ boli k'u dogo donc an b'a dɔn fɛnɛ u bɛ population dɔw cɛ ma a fɔ man di nka an bɛ wuli k'u ɲini an ka baara o de an b'a dɔn kɔni mun mana sɔrɔ nin ko la o bɛ minɛ o ni mun ka kan o bɛ taa sariya la o yɔrɔ la n'i y'a ye jatigɛ wale mɔgɔ ninnu u bɛ mun na nin tile fila in na u ka baara tagabolo u bɛ ka a yɛlɛma dɔɔni u bɛ fɛn caman kɛ la u bɛ taa usine kɔnɔnaw la u bɛ taa tiɲɛni kɛ yen u bɛna sira fɛnɛ kan u bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔw kun nin bɛɛ ye k'a jira k'a fɔ cogoba t'u ye an yɛrɛ b'a dɔn an fɛnɛ kan ka mun kɛ wasa ka mɔgɔw nimisi wasa ka mɔgɔw la lafiya a tɛna mɛn fɛn wɛrɛ bɛna fɔ nin ko la n'Ala sɔnna a ma minnu bolofɛnw tiɲɛna nin ko ninnu tile filanin senfɛ o ye vraiment u ka an jukɔrɔma don n'ale bi k'a fɔ ko an tɛ ka baara kɛ o tɛ tuma dɔw la a tɛ se ka kɛ tuma bɛɛ i bɛ san sɔrɔ a mana kɛ cogo cogo kɔni dimi bɛ a tabaga bolo yɔrɔ dɔ la nka an bɛ mun fɔ an ka baara ye mun ye o ye ka jamanadenw lakana fɛn ka n'u sɔrɔ an kɔni an bɛ n'o de kɛ an b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ ka to o sira fɛ u ka tugu u ka sɔrɔsiw kɔ n'o ye faamaw ye. ayiwa Burama nin tun ye Kasim Traoré ye an b'a fo a tun b'a la ka hakilisigi kuma fɔ walasa mɔgɔw k'a faamuya faamaw bɛ baara min na an ka sɔrɔ bosobaw ye n'o y'an ka opérateur économique ye walasa u bɛ baara min na n'o y'u ka jago baaraw ye u bɛ se k'o kɛ hakilisigi ani lakana kɔnɔ cogo min na a tun b'a la ka da se olu ma ayiwa Burama o bɛ an bɔ an ka lakana kunnafoniw kɔnɔna la ni ka don n'an ye Mali kunnafoni wɛrɛw kɔnɔna la o siratigɛ la an bɛ ladilikan min